Alibi ka foli ta ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an minnu b'a la k'a ka jamukan lagɛ dɔɔni so bi ko kura ani jiri karamɔgɔ Adama Dawo ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so fayida gɛrɛgɛrɛ jiri kan Adama Dawo i bisimila. Alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Ala taala min ye an kɛ maliyɛn ye ka tila ka hakili d'a ma ka tila k'a fɔ an ye ko an ka kɛ an ka jamana fɛ jamana kanu o yɛrɛ fana ye Ala bato dɔ ye i y'a faamu adamaden i mana kɛ cogo cogo kodɔnna bɛɛ bɛnna kan ko maa t'i faso yira ni ɲuman bolo ye tiɲɛ tɛ a ka di Adama Dawo ye adamaden o adamaden bɛ ne lamɛn tanke n'i kɔni dara Ala la a kɛ o Ala kelen kama i ka Adama Dawo ka yiri kɛ Adama Dawo ma ci Adama Dawo tɛ kira ye Adama Dawo wulila ka don diɲɛ kɔnɔ ka yiri sɛbɛ kɔrɔ kala a dɔnbaga sɛbɛ sɛbɛ o de bolo o de kosɔn n y'a fɔ n ko Ala kana fɛn di ne ma ne kelen bɛ min dun ni diɲɛ ka jara o de ka di ne ye ne balimakɛ a fɔ ne ma ko baro yani an ka baro fɔ an bɛna nafa yɔrɔ dɔ fɔ mais ale baro in tɛ taa fo i k'o fara kan mais o ti yan o ye fɛn faso jumɛn o fana ye yiri dɔ de ye a bɛ fɔ de ma ko jilangɔgu ni ngɔgu falenna ale bɛ den kɛ i b'a den bɔ ka na baro den bɔ parce que ne ɲɛ b'a la mɔgɔ caman furu bɛɛ ka sa u bɛɛ ka jigin musow la ka sɔrɔ problème dɔw bɛ cɛw yɛrɛ kan f'an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye i y'a faamu Ala taala ko maa bi nkalon tigɛ ka furu dilan nka maa tɛ tiɲɛ fɔ ka furu sa dɛ donc o de kosɔn an bɛna ni di adamadenw ma u k'a kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ ne balimakɛ ni maa minnu bɛ yen ko i ka lawaji ka dɔgɔ ni maa minnu bɛ yen ko dɔgɔtɔrɔw ko denkisɛ t'i la i b'a fɔ k'u ka don i ka page kɔnɔ ko Adama Dawo ka kumakan dɔ bɛ yen k'u ka taa jilangɔgu den bɔ n'u ye ngɔgu den bɔ u bɛna baro den bɔ ka fara kan ka ni yiri fila in fara ɲɔgɔn na ka taa susu k'a da tile la n'a jara u b'a susu k'a mugu bɔ ko Adama Dawo ko kalo kelen tɛ dɛ kalo fila tɛ dɛ tile 7 siroma 3 tile 21 a tigi ka to k'a don kafe la a bɛ don seri la a bɛ don dumuni bɛɛ la k'a dun n'a ye tile 21 sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ kelen min ko denkisɛ t'a la ko a ka taa dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ o dɔgɔtɔrɔkɛ b'a fɔ a ye ko den b'a la jumɛn de b'o kɛ ni yiri tɛ jumɛn de b'o kɛ ni yiri tɛ donc yiri de ma dɔn an ka jija an ka yiri dɔn ni yiri dɔnna fadenya tɛ yen ni yiri dɔnna banajugu tɛ yen ni yiri dɔnna kamanagan tɛ yen i ma ne ya san waati bɛ ne nisɔn ka di yiri de b'o kɛ o ne balimakɛ ni mɔgɔ min ka bon kɔnɔfuru ka bon i yɛrɛ siranna tension de bɛna i minɛ wa walima kɛn ka ca i bɛ na i bɛ baro lili bɔ n'i y'a lili bɔ i bɛ taa tigɛ tigɛ k'a kɛ bidɔn kɔnɔ ka jija ka lemuru kumuni camanba ɲini k'a tigɛ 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 k'a kɛ bidɔn kɔnɔ ka ji k'ara ne balimakɛ e b'a fɔ i bɛ pasa wa ne ka numéro di nin yɔrɔ in na i k'a fɔ ye ko Adama Dawo ko tile 14 de bɛ mɔgɔ ba bolo maa min ka bon tile 14 de b'i bolo i bɛ pasa mɔgɔ min kɔnɔfuru ka bon tile 14 de b'i bolo kɔnɔfuru bɛ ci nin yɔrɔ in na an b'a ɲini aw fɛ a ye jiri karamɔgɔ Adama Dawo ka nɛgɛjuru sira ta an ka ja dugu ma o kuma an ka taa i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ baro n bɛna di gɛrɛsɛgɛ kan ne balimakɛ a ye yiri kɛ sa a y'a kɛ aw bɔkolo kama a ye kɛ yiri fɛ baro nin tɛ baro yan nin tɛ sunsunfin yan ani mande sunsun ne b'a fɔ ni yiri ne ma o kunun bi ani sini ne b'a fɔ yiri min ma ko kunun ni bi ni sini dɛ o de ye baro sunsunfin mande sunsun i bɛ baro bɔ kuru 3 ka mande sunsun bɔ kuru 3 ka sunsunfin bɔ kuru 3 a kɛra joli kuru 9 tɛ o joli bɛ adamaden la o 9 tɛ an ka farafinna yan an ka Mali kɔnɔ an girinna fɛn min na n'o ye an ka dunta o ye malo de ye i bɛ malo ko ji k'ara hali ni diɲɛ wari tɔ tora 100 n'i ye nin yiri ko ka tile 9 sɔrɔ ni diɲɛ nafolo tɔ ye 100 Ala taala b'u 100 d'i ma peut-être t'a la yiri don ne balimakɛ an ka yiri kɛ peut-être bɛ travaux la
peut-être be ala tokola peut-être be chebi sawala peut-être te yiri la ini yirima sama be ni yiri dona be na cogo dona e ba fo jaye be ka yere sege adoma lakika voilà hey ya fam doni so yiri nyote ne adama daw fle ala taala sona muso min bene bulu tellement ne bi yiri do ne ka muso matel ka jig do so ko mulu kan ka ke gindu kuri ne malonge de bi na ne bi taw ne bi ta do ta pour que ne ka wolo semaine so joni te nga che fem bebe yiri la anga cho yo fayin fem bebe yiri la na ne aboka dima ne muso la jora shuina ba jigo shuina adan ka doga fo muso kono sira do bi yiri ke do ba yere so hala te gele jon ko yiri te chen Allah ko yiri nyu te anga ke yiri fe ula anga ko chama bu nyesor ambulu na fem beke na shimi na fem beke 7 glue ka yiri yere twin don nu be fa yiri misala sisa misala ne adama be jamo jamana dore mata dore mane ubanga odo o yan ika fo adama aborami banifa wala ni mo mi nyina na masa ko ika laba me tudi wallahi abena fo so mana nye chogo so pasemado ni so patema ten o doni belajele fare yiri trabutigi ima hobe yiri la chebi sabatigi ima hobe yiri la ala to tigi ima hobe yiri la me yiri mo kotini shila nu ma hobe yiri la kabini yi tina do fo fon fare ale o anga jija anga niya ye mugo tigera donna mugo ne balmo ay tigera donna re wale na ma tigera donna don kala bo ma war dukatlaka ay tigala ay yiri ko ka gerse ka frake ka cheshiri bana hey te ko fe gerse ka frake ka cheshiri 70 ka 7 to bulen na shiti ka na shito bulen yiri ko ika yiri tigin ka gerse ka yiri boka dime ki ku ikami ika cheshiri c'est fini fo abana bon bitay na ameni bitay njoano ama nyini ofe na mako be jiri karamo ko adama doga nga durusala la ayata anga jaduguma bi anga jamgan kaneka doni so ama fo o kan ben kene were kan merci beaucoup